k'a dɔn bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la Bɔjabate k'a dɔn jamana ni a kalifa yɔrɔ cayara Bɔjabate k'a dɔn gɛlɛya bɛ don kow la nkalon tɛ min na jamana min n'an b'a kɔnɔ bi Bɔjabate tiɲɛ don kɛlɛ Asimu Goyita ale de ye jamanakuntigi ye nka min kɔni ye fanga in ye i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ a bɛ maa 5 bolo n'o ye kolonɛli cɛ 5 in ye Bɔjabate k'a dɔn kolonɛli cɛ 5 in fanga in kɔni dilanlen b'u ni ɲɔgɔn cɛ o fana tɛ nkalon ye Asimu Goyita ne yɛrɛ denkɛ Maliki Jaw cɛkɔrɔba to a ma n ka jɔnkɛni Sajo Kamara Moribo Kɔnɛ Ismaila Wage nin jɛ 5 de ye fanga bɔsi Ibrahim Boubacar Keita la a tilalen b'u ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjabate n'i y'o fana ta k'a lajɛ Mali ye jamana kɔrɔba de ye nin kelen o kelen nin bɛɛ fana n'a kanuba don nin kelen o kelen filɛ nin ye nin bɛɛ fana ni maa don u ni minnu ka surun kosɛbɛ Bɔjabate a k'o de la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ni jateminɛw ye Bɔjabate fanga u y'a tila cogo min na a bɛ faamuya min ye Asimu ye Bɔjabate k'a dɔn jamana yɛrɛ so kurukara bɛɛ b'ale bolo ale ye jamanakuntigi ye Bɔjabate k'a dɔn Maliki Jaw min ye ayiwa an ka député bulo ye ale y'o ɲɛmaa ye min ye ministre de la défense Bɔjabate n'o ye kɛlɛkɛlaw ka ministre ye o bɛ Sajo bolo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa ministère de réconciliation nationale Bɔjabate o talen bɛ ka di Wagekɛ ma ɔ min kɔni ye dasumusumu ani jamana kɔlɔsili gundow ye n'o ye service de renseignement ye o bɛ ayiwa Kɔnɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko nin maa 5 bɛɛ banbalen bɛ i ka fanfɛla la bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka baara kɛ kɛcogo min na a kun de ye jamana a bɛ hinɛ ani jamana bɛ ɲɛ cogo min na Bɔjabate k'a dɔn baara ka ko kadira kɔnɔ nka min tɛ nkalon ye nin kelen o kelen n'a kanuba don nin kelen o kelen ni maa bɛ yaala walima ani maa bɛ gundo kɛ o ye ɲɛdɛgɛ tacogo ye a ko cɛ kelen bɛ yen a minɛna ka don kaso la Bɔjabate a ye minisiriya kɛ minisiriya min o de ye énergie minisiriya ye Lamini Seydou Bɔjabate k'a dɔn Lamini Seydou yalima a bɛ min kɔnɔ yalima keleya walima gɛlɛya min dalen don k'a sɛgɛrɛ i ye karisa ka maa ye yalima o don wa maa bɛ ɲininkali kɛ kuma minnu bɛ fɔ ani kɛwale minnu bɛ kɛ Bɔjabate maanɛfin bɛ guwa i kamana na o de bɛ na ni sigana ye k'a fɔ Lamini Seydou yalima ayiwa ko dɔ de taa ka a yɛrɛ tɛ min ɲɛdɔn wa n'o tɛ n'i ye ko in da daminɛ na ka n'a bila bi la minisiriya i k'a dɔn ka girin k'i fori ka bɔ a la ka sɛbɛnfura kɛ n bɔra o b'a jira k'a fɔ i degunnen don i ka baara la Bɔjabate kan ka min ni min kɛ se t'i ye dabali t'i ye i sen n'i bolo sirilen don o de kɛra Lamini Seydou ta in ye Bɔjabate sabula n'i ye énergie ta k'a lajɛ min ye groupe ko sango kuma min bi fɔ Bɔjabate ŋanamu minnu fɔra ye i b'a ye k'a fɔ a ko fanga bonyana fo ka taa fɔ k'a to ten dɔw bɛ yen Bɔjabate olu ye kusukusu kɛ minnu dan b'u yɛrɛ la i n'a fɔ Lamini Seydou n'a ɲɔgɔnnaw n di taa n di maa ci n jɛlen don Bɔjabate i k'a dɔn n b'a bɛɛ lajɛlen kalama n di taa sɛbɛnnikɛla ko n'o minɛna ka don kaso la Bɔjabate jango hali bi n'a ka bi kuma yɔrɔ ma sɔrɔ a da a ko a tɛ kuma bada sabula nkalon di da maa na minnu bolilen don walima minnu ma wele n'u b'a kalama u ka sigi kɛnɛ kan n'u sigira kɛnɛ kelen kan a ko kɛra kɛcogo min na nin kɛra ta namara t'o la nkalon la Bɔjabate a ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara wa sɔmin kelen don fana k'a fɔ Lamini Seydou nin kolonɛli cɛ 5 in na a sɛmɛnen bɛ maa kelen na a n'o fana ka surun o ye surunya da ye yalima o fana gɛlɛya b'a la wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka siga kɔni tɛ min na Bɔjabate k'a dɔn Lamini Seydou ka sɔn minisiriya bonya a ja a n'a wari n'a makaama ka nin bɛɛ dɔn Bɔjabate ka tila k'i fori ka bɔ a la k'a sɛbɛn maa min gɛn n yɛrɛ de bɔra o b'a jira k'a fɔ a degunnen kun don baara in kɔnɔ cogo min o b'a jira k'a fɔ ɲɛkun d'a bolo baara in na Bɔjabate o b'o fana ko fɔ ka sababu kɛ mun ye cɛ wo cɛ n'i ye jamana in da k'a di kun na Bɔjabate n'a dɔn doni girimanba don sabula jamana in gɛlɛya ti ban jango a faamana man ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na san kalo 12 Bɔjabate an bɛ don min na ko bi Lamini Seydou kɔni a bɛ kiiritigɛlaw bolo ɔ maa caman y'a jira k'a fɔ a bannen don taa so a ko kuma t'a la fo a kuma ɲɛ de ka fɔ wa ale tɛna kuma Bɔjabate fo minnu bolilen don olu ka se ka ye nin ko in kɔni kɛ n bɛ degunba de ye i k'a dɔn camancɛ fanga mɔgɔw bolo Lamini Seydou ka ko a ko degun barika ka bon